Foli ni tanuni ko ta k'o di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ yan nɔ f'u sigiyɔrɔ la. Bi ye alamisa ye, mɛ kalo tile 18 san 2023. Aw minnu ye Mali kunnafoni sugandi ka k'aw ka kunnafoni diyɔrɔ la mandi ye Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma, aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Fɛn min ye an ka sanfɛ kalanso ye ni a bɛ fɔ a ma ENSUP, ale kɔni faculté saba kɔni lɔkɔlidenw wulila ka jɔ kunun ko mɛ kalo tile 17 san 2023 ka se direction ma, direction min ni ale ka baara ɲɛsilen don sanfɛ mɛtiri olu kɔni minnu bɛ siyansi ale ni tɛkiniki ko kunna, olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli kunna. Kalandenw kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye mɛtiri olu kɔni ka grève ye, dan ka se ka siri grève in na cogoya min na olu bɛ se ka kalan kɛ, sabula a kɛlen bɛ baaraba ye u bolo. Mɛtiri olu kɔni t'a la ka se ka don kilasi kɔnɔ k'a sabu kɛ grève ko ye. Fɛn min ye baki ale kɔni kiimɛli bɛna daminɛ juin kalo tile 19 san 2023 Mali kɔnɔ. Fɛn min ye fangafoya ye ni ale bɛ Maniya ale komini na, Bafulabe ale kɔni marabolo dɔ don an ka Mali kɔnɔ. Jɔli bɛ senna olu ka dugu kɔnɔna la. O jɔli olu kɔni bɛ tali kɛ fɛn min na, o de ye kilasiw ale ni minɛn dɔw dili u ma, ani direction dɔw ni bloc dɔw ni latirani saba ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye olu ka dugu kɔnɔna la. O sababu o kɔni bɔra maa min na, o de ye Madi Sisoko ka fondation ye. L'hôpitalso min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma Fuseni Daw ni a bɛ Kayi région na, olu kɔni ye dɛmɛ dɔw sɔrɔ ani ka minɛn dɔw kɔni sɔrɔ. O minɛn ninnu kɔni bɛ tali kɛ ambulance ale ni minɛn wɛrɛw olu kɔni dɔ wɛrɛw la. An bɛ taa Ɲafuge, Ɲafuge ni ale kɔni bɛ Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna la. Accident min kɛra yen nɔ mɛ kalo tile 16 san 2023 kɔnɔna la, o y'a yira k'a fɔ maa saba o kɔni bɔnɛna ni na, maa kɔnɔntɔn o joginna, maa duuru o joginna kosɛbɛ, u kɔni y'o ta ka taa n'u ye Tɔnbɔkutu ale kɔni dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna. Fɛn min ye Japon ye, Japon ale kɔni nana ni dɛmɛ dɔ ye an ka ba Maliba kɔnɔ baloko ale kɔni kun kan. O dɛmɛ olu kɔni bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari kelen ani miliyɔn wolonwula ɲɔgɔnna bonyanko la. Min ye Balanzan Cité ale kɔni dugu kɔnɔ mɔgɔw ɲagarilenba de don ni wagati in na, ka sabu kɛ an ka usine kɔrɔba min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma Comatex, ale kɔni kun jɔlen don, mais an bɛ wagati min na i ko bi, o baara olu kɔni bilalen don sen kan, u bɛ baara la. O ɲagari ni o nisɔndiya o kɔni waralen don kosɛbɛ Balanzanka olu kɔni ma. Ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na, aw k'an bɛn kunnafoni kura wɛrɛw.